o fayda mi andilla ka di aka cani mamiya ki bi nafa sura la kosobe o ye turabu gindo baflay o turabu do bi an b'a fama ko adama n'ale bi ce kelen fila n'o ye garisigɛ so ye i bɛna turabu barikama ba dɔ fana kɛ a kɔnɔ n'an b'a fama ko tondigi dɔw k'a ma ko gariya n'ale bi ce kelen fila kelen i bi tondigi don adama kɔnɔ o tuma a bɛ kɛ garisigɛ ani nafolo i b'a sɛbɛ 1,111 n'i bɛna nasi in fana ko toujours an b'o fɔ turabu sɛbɛnnaw ye o ka faamuya sɔrɔ o la kosɛbɛ parce que bɛɛ ka faamuw tɛ kelen turabu ni turabu dama tɛ n'i farati dɔrɔn i b'a ɲɛna k'i bɛ laɲini min ɲini i m'o sɔrɔ o turabu den dama ye jumɛn ye masalan ni maa min ye masa Sulemana ta k'a filɛ n'o ye 1,2,1 n'i y'ale sɛbɛnni na n'i bɛna ko waati min n'i ye wala sigi n'i ye wala turu a kun kan a bɛ masa Sulemana dɔrɔn de d'i ma o kɔfɛ turabu barikama ba dɔ fana bɛ yen n'an ko Badara n'o ye jigiso ye n'ale bɛ ci 2,1,2 ale fana i mana turu a kun kan i mana wala sigi i mana ko cogo a bɛ Badara de d'i ma o kɔfɛ an b'a fɔ turabu dɔ ma ko Ibrahima bamananw ko taliki tomi 4 o fana n'i y'o sɛbɛ i ye wala turu a kun kan i ye wala sigi a bɛ taliki dɔrɔn de d'i ma ani Musa n'o ye 2,2,2 ale fana b'o cogo la mɛ adama ni tondigi min f'i ye sa n'i bɛna ko kana wala turu a kun kan parce que n'i ye wala turu a kun kan adama ka adamaya bɛ tiɲɛ a bɛna mankusi de d'i ma n'o ye 2,2,2 kelen bɛ taa bɔgɔ la tondigi min fana b'a kɔnɔ n'o ye nafolo so ye o ka tondigiya bɛ tiɲɛ a bɛna Yusufu de d'i ma dɔw ko janfa alimami dɔw ko sejo parce que a bɛna kɛ 1,1,2 o tuma i bɛ wala sigi i bɛ sɔrɔ ka a 1,111 nasi ko i bɛ sɔrɔ ka ndɛbɛ den 7 ɲini jɛgɛ ndɛbɛ den 7 i yɛrɛ bɛ se ka min dun yɔrɔnin kelen i b'a ni nasi in bɛɛ tobi k'a dun siɲɛ kelen ala tɛ sɔn jɛgɛ in ka toli i kɔnɔ f'i ka commencer ka wari kafo